selila, o kunna Sɛki Amadu a ye cadeau min di aw ma seli la, n'o de ye misi ye. O kunna, ni Ala sɔnna, baara in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra ka ban. Ni lansara selila, ni Ala sɔnna, an bɛna ka na mɔgɔw ka sogo di u ma. Sogo mana di maaw ma, an bɛna an bɛ sigi, an bɛ suntigɛ boloda ɲɔgɔn fɛ yan nɔ. Ni suntigɛ kɛra, bɛɛ lajɛlen bɛ i ka sokɔnɔna sɛgɛrɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, yɔrɔ bi Ala ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ale bɛ sababu don, Ala k'a mɛn ye, ale bɛ Ala k'o mɛn ye, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kosɔn, alikɔrɔna bonya kosɔn, sɔli ala rasuli kɛri. Ni Mayiga Ni Ala sɔnna. A ko a bɛ na n'a ye sini. Ni Ala sɔnna. E ni fila kɛ. Inshallah. Jɔ Sandiya. Tasuma diyara n ye. Naam. O ye kɔrɔlen ye. Naam. Mɔgɔ min ye misi, mɔgɔ min ye ɲɔgɔmɛ, an bɛ ɲɔgɔmɛ barika da kɔrɔ ka se misi. Ala ye min dɔn, o wasalen don. Naam. Mɔgɔ ɲa de bɛ. Musa ko don mun. Mɔgɔ min kɛra fɔlikɛla ye. Naam. N bɛ barika di ye ani hinɛ ni kan. Sini kɛnɛ, Ala k'a d'i ma. Amin. I bɛ kɛ nin fɛn nin cogo Y'an fa tɔgɔ Ala k'i k'a kɛ. y'a sɔn, Ala k'i sɔn, y'a na Ala k'i. Suratu Nazi'at. A bɛ jate minɛ quoi, ni burutigi nana, Awɔ. a bɛ n bɔ a kalan na n k'a ka wari bɔ kɛnɛ la. O dɔw kun ye joli burukala 100? 100 kɔnɔ kuma. Awɔ. O tɛ n'a nana dɔrɔn, i b'a ye. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. A bɛ ta yasa de. Naam, wasabihat. Naam. Wasabihat sabha. Ala ko n kalila mɛlɛkɛw la. Naam. Mɛlɛkɛ minnu n'o ka teli, u bɛ kɛ komi u bɛ nɔnɔ kɛ sankolo la ni ka jigin dugumakolo kan, Ala ko n kalila u la. Naam. Fasabiqatin sabqa. Ala ko n kalila mɛlɛkɛw la, mɛlɛkɛ minnu bɛ ɲɔgɔn kɔkɔma Naam. ni muminiw ni ye Naam. ka don alijinɛ kɔnɔ kɔni. Naam. A ko n kalila olu la. Naam. Falmudabirati amra. Ala ko n kalila mɛlɛkɛ la. Naam. Bani hadamadenw, fɛn ɲɛnamaw, Naam. u ka diɲɛnatigɛ bonya bɛ mɛlɛkɛ min bolo, Naam. k'a daminɛ ji, fiɲɛ ni si sɔrɔli ani bonya Naam. ani sɔrɔ ani fantanya, a bɛ mɛlɛkɛ minnu bolo. Naam. O tuma na, ko n kalila o la. Nin de ye Jibirilu Hamimi ka kuma ye. Naam. Zumara quoi. Naam. Yawma tarjufu rajifa. Ɔ, Ala ko sa, Naam. a ko don min na ni buru fiyɛko fɔlɔ kɛra sa, Naam. ni buru fiyɛra, Naam. a ko adamadenw na bɔ dugukolo rɔ i b'a fɔ nbili. Naam. Ah? Naam. Tatba'uha rajifa. A ko ni buru fiyɛra, Naam. o tuma na mɔgɔw bɔlen dugukolo la, Naam. Saya bi kɛ, Naam. hadamadenw bɛna sa. Naam. U salen kɔfɛ, ko hadamadenw bɛ san 20,000 ne kɛ, u dalen bɛ dugukolo kɔnɔ. Naam. N'u ye san 20,000 kɛ, Naam. o san 20,000 in na, Naam. Ala bɛna san fin. Naam. N'a ye san fin, Naam. sanji bɛna cɔricɔrini daminɛ san 20,000 wɛrɛ. Naam. Foyi ti na, binsi ti falen n'a ma kɛ dɔlen ye. Naam. Ala ko tatibahu radifa. Naam. A ko o kɔfɛ, a bɛ sɔrɔ ka na diɲɛ di, buru bɛ fiyɛ kura ye. Ni buru fiyɛla kura ye, adamaden bɛ falenli daminɛ i b'a komi bili bɛ bɔ dugukolo la cogo min ni sanji nana. Allahu akbar. Naam. Qulubun yawma idhin wajifa. Aa, a ko mɔgɔw, i na mɔgɔw ye o don na, Naam. u dusukun siralen don, Naam. bari u dusukun na boli o don. Naam. Aha. Absaruha khashi'a. I b'u ɲɛw ye dɔrɔn k'a siya, i b'a dɔrɔn k'u ɲɛw siralen don, bari u ye wale min kɛ diɲɛ na yan, Naam. u yɛrɛ sigalen don a la k'a fɔ olu bɛna minɛ ka jeni bi. Naam. Yaquluna inna lamarduduna fil hafira. U bɛna fɔ ɲɔgɔn ye: ee, anw tun b'a fɔ k'a fɔ Ala ko ti tiɲɛ ye, n'a dun kɛra ten, o an kɔni sera yan sa dɛ. Naam. Aha. Aidha kunna idhaman nakira. A b'a fɔ a la ko ee, anw tun b'a fɔ ko ni maa sara ka kɛ kolo mugumugu ye, ka kɛ kolo ye dugukolo rɔ, k'o tigi bɛna se ka wuli wa? Anw de tun bɛ nin fɔ ɲɔgɔn ye. Qalu tilka idhan karatun khasira. Ayiwa, n'a kɛra bi Naam. ko ayiwa, anw k'a fɔlen ma kɛ tiɲɛ ye, ni nin kɛra tiɲɛ ye yan, anw bɛna sɛgɛn o la yan sa dɛ. Naam. فإنما هي زجرة واحدة. Ee, a ko aw minnu bɛ ka nin fɔ, kafiriw, aw ka wulili ma kɛ fɛn wɛrɛ ye koyi, o de ye pɛrɛnkan kelen dɔrɔn de ye. N'o kɛra dɔrɔn, واحدة, o pɛrɛnkan kelen dɔrɔn, aw bɛ bɔ dugukolo kɔnɔ. فإذا هم بالساهرة. N'o kɛra dɔrɔn, aw bɛ bɔ dugukolo kɔnɔ, بالساهرة, aw bɛ taa aw yɛrɛ sɔrɔ Alahu taala ɲɛkɔrɔ kɛnɛ in kan, n'o ye alikiyama jɔ kɛnɛ ye. هل أتاك حديث موسى؟ Nabila Musa ka hadisa, a ko yala a ka kibaruya ma f'i ye wa, Ala ka jɔ? نعم، إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. Ahɔ, aw bɛ ka a ye kuranɛ lamɛn, aw wala siw sera yɔrɔ min na, aw lamɛn dɛ. A ka nin kow to yen, o bɛ bɛn quoi. N'aw fɛrɛla, a bɛ taa da komi baladenya ka so da la, hali n'an ma wuli bilen. نعم نعم نعم، siga t'a la. Naam. إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. A ko نعم. awa izina. إذ نادى ربه بالواد المقدس طوى. A ko Ala min n'a ni nabila Musa kumana sena turi kulu kɛrɛfɛ, yala a ka kibaruya ma f'i ye? نعم، اذهب إلى فرعون إنه طغى. Ala ko n y'i bila Musa, i ka taa Furawuna kama, Furawuna min إنه طغى, n'a dan sagora, i ka taa ale nɔfɛ. Naam. فقل هل لك إلى أن تزكى. N'i taara ma, i k'a f'a ye, Furawuna, i yɛrɛ kun saniya, i ka bɔ nɔgɔ la ka don Ala ko la joona, i k'o f'a ye. Naam. وأهديك إلى ربك فتخشى. I k'a f'a ye, Furawuna, i tɛ siran Ala ɲɛ wa? Musa, n'i taara, i kana pɛrɛnpɛrɛn a tɛna dɛ. I ka bonya, i ka kuma a ye ni bonya ye. I kana nɛni. Maa min b'a fɔ a bɛ maa don diinɛ rɔ, n'a b'i dɔgɔya ka don a la, a b'i nɛni, a bɛ fɛnjugu f'i ma, mɔgɔ man ka tugu o kɔ ka don diinɛ la. Ala yɛrɛ ye lajili kɛ Musa ye, n'a taara Furawuna ma, a k'a fɔ a ye ni nɔgɔya ye, a kana pɛrɛnpɛrɛn a tɛna dɛ, a k'a bonya. Naam. فرآه الآية الكبرى. Musa y'a ka kabako bɛɛ lajɛlen fɔ Furawuna ye. A ye Ala ka kabako bɛɛ lajɛlen jira Furawuna la. فكذب وعصى. Aa, mɛ a ma sɔn, a ye nkalontigiyali kɛ, a bɛ ka taa. ثم أدبر يسعى. O kɔfɛ, a y'i kɔdi Musa jɔlen ma k'e tɛ yen, ne ti nin lamɛn, a bɛ ka taa. فحشر فنادى. A sɔrɔla ka taa weleli kɛ a ka jama la. A ko ne ka jama, a ye fara ɲɔgɔn kan, ci bɛ n bolo, ne Furawuna bolo, k'a fɔ aw ɲɛna. Aha. فقال أنا ربكم الأعلى. Ne Furawuna, yala jɔn bɛ ji di aw ma, ne tɛ wa? U b'a fɔ ɔhɔ. Danfɛn sɔn hɛrɛma wɛrɛ b'aw bolo ne Furawuna kɔ wa? A ka jama b'a fɔ ɔhɔ. Jɔn de b'a ka su ko, jɔn b'a ka dugu jɛ? O b'a fɔ ɔhɔ, e Furawuna. Ɔ, o tuma na sisan, a ye nin de fɔ, a ko danfɛn sɔn hɛrɛma wɛrɛ tɛ aw bolo ni ne tɛ, aw ka Ala sɔn hɛrɛma, o de ye ne Furawuna ye na. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. O tuma na Furawuna ta kɔni, a kɛra halaki de ye. Furawuna ta kɔni kɛra barikaban de ye. Ala de y'a minɛ ni nin kumakan fila in ye. Kumakan tɔ kelen, o bɛ suratu Gafiri kɔnɔ ye. O tuma na Ala ko tuma na k'a y'a minɛ ni nin kumakan fila in ye, n'o ye halaki minɛni ye. Naam. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. A ko nin min filɛ nin ye, nin ye waajuli de ye, nin ye hakilitigi de ye, maa ye maa min bɛ siran Ala ɲɛ. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ Ala ko n bɛ kunnafoni ɲini aw fɛ. An masa taala in de ma san da wa, sankolo k'a kɔrɔta wa? أيوة، نعم، رفع سمكها فسواها. Ni k'a da, ni k'a damakɛɲɛ wa? نعم، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. An masa taala de ma su kɛ kɛlifɛn ye wa? والأرض بعد ذلك دحاها. An masa taala de ma dugukolo fɛn fɛn i komi golokɛnɛ? نعم، أخرج منها ماءها ومرعاها. An masa taala de ma ji in kɛ suurufɛn ye a ka sɛnɛfɛnw ɲɛ wa? Waljibala arsaha. An masa taala de ma kulu turu dugukolo kan i b'a fɔ bɔlɔ. Mata'an lakum wa li an'amikum. An y'o k'aw ye mun kama? Mata lakum, an y'o k'aw ye aw ka daba nɛɛmɛw ani aw yɛrɛw kama, walasa a ka se ka balo aw sago ma. Ala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ bani hadamaden ye. Barika da bɛ Ala ye, barika da bɛ Ala ye, Ala min tɛ sɛgɛn n'a tɛ ɲina. Naam. Fa iza ja'ati tammatul kubra. A ko nka nin bɛɛ kɔfɛ, ni mankanba in nana don min, n'o ye pɛrɛnkanba in ye sa, diɲɛ wuli pɛrɛn de ko don. Naam. Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Aa, adamaden o, a ko yala e bɛna yeli kɛ tuma min na n'i ye Ala ka bɔnɛ ye wa? Wa burzatil jahim liman yara. O tuma na, tuma min na n'i ye Ala ka jahanɛmɛ ye, i bɛna yeli kɛ o la wa? A ko i bɛna yeli kɛ dɛngɛlɛya yɛrɛ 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 ma Alahu taala ka jahanɛmɛ la. Burzatil jahim liman yara, a ko aw bɛna yeli kɛ Ala ka jahanama la, yawa dɛngɛlɛya ka yeli ma. Fa amma man taga. A ko ni maa min kɛra dansagobaga ye, yɔrɔ tɔ to yen mun kama? Fa amma man taga wa athara al-hayata dunya. A ko ni maa min ye dan sago i ka kɛwalew rɔ diɲɛ kɔnɔ, n'i ye ko o ko daminɛ, i bɛ dan sago o la, n'a ma kɛ ni Ala ko ye, n'a ye fɛn o fɛn labɛn. I bɛ du caman ye jamana in kɔnɔ yan, n'a fɔra sa ko kɔɲɔ kelen b'u bolo, u bɛ kalo 10 kɛ k'o labɛn. Kɔɲɔ kelen, hali n'a balimamuso nana a ma: aa, anw kɔni dɛsɛlen don, hali tosɔngɔ t'anw bolo bilen. Aa, se t'anw ye dɛ, anw bɛ yɔrɔ min sisan, an dɛsɛlen don dɛ, ne yɛrɛ denmuso ka kɔɲɔ bɛ yen, i m'o kuma mɛn. O tuma na, a b'a balimaw gɛn hɛrɛ la ko a denmuso ka kɔɲɔ bɛ yen. O de kama Ala ye kuranɛ suran dɔ jigin, a ko: wayilu likulli humazati lumazati jama'a mala waddada yahzib anna mala akilada kalla la yunbazana fil hutamati wa ma adraka mal hutama narullahi al-muqaddatu lati tatali'u ala al-afidat alayhim musadatun fi amadin mumadadatin. Ha, a ko aw ɲɛna ko a ka nafolo maralen ninnu b'aw bɔ wa? Ala ko tan. A ko nafolo in t'aw bɔ koyi. Kalla, a bɛ min na, a y'a dabila. N'a m'a dabila, layunbazana fil hutamati, mɛlɛkɛw b'aw keru jahanɛmɛ so kɔnɔ min tɔgɔ ye fil hutamati. Fɛn jumɛn y'i kunnafoni jahanɛmɛ gɛlɛn in na? A ko n'i t'o dɔn, narilahi, o de ye Ala ka tasuma ye min jamalen don. Tatali'u, a bɛ dimi yenge jɔ dusukun la, alala afidat. Siga t'a la dɛ, Baharu. Naam. Adamaden bɛɛ ye ne kɔni kɔnɔganko dan don ne bolo. Siga t'a la. Naam. Bari n'i ye miiri kow la, adamaden ka kan ka ko mɔmɔ ka taa de. Diɲɛ sosigi bɛɛ i b'a komi dibirɔ taama. Adamaden kan ka ko mɔmɔ ka taa se a laban ma, ka t'i bolo da a laban kan de. Aa, ko ko in labanna saya de ma. N'o kɛra, walahi, i n'i doni jigin diɲɛ koba ninnu na. Pewu. N ko i na hɛrɛ k'i yɛrɛ ye. O bɛ kɛ dɛ, naam. Nka dɔw kun doni kuru lahara, dɔw tɛ s'a kɔrɔ dɛ. Se, siga t'a la dɛ. E tɛ se e, an bɛ nin bɛ fɔ, an bɛ, anw bɛ ka nkalon de tigɛ u ye o. Siga t'a la. Fɔ hakilima, n'o tɛ an bɛ ka nkalon tigɛ u ye. Naam. An bɛ fara nin na sisan. Naam. Ni kɔɲɔ kelen bolodala sisan, i tɛ Ala ko kuma mɛn dɛ. Ee, ayi dɛ. U na dunun fɔ fo ka daro fɔ a fɛ. Siga t'a la. Ani mango. Ɔhɔn, barabafaw bɛ wele. Han. Ɔhɔn, b'u ka bara. An ka nin kɛnɛ in kan, balani bɛ yan. Ayi, o tɛ yan dɛ. N'a daminɛna sisan, an da in ti wele bi fosi ka bɔ an n'o don bɛɛ k'a fɔ cɔ n ye min ye kɔrɔ, a ye to an k'olu wuli. Ee, balani bɛ wele. Ee. Siga t'a la dɛ. Fasa de bi da yen, kayetigi jɔ bɛ. Walahi, tuuru bɛ karisa la, denba. Aya. Denba, i bɔ i k'i jɔ. Aya. Kɔnɔdimi b'e la, o fura yɛrɛ sɔrɔ n t'i bolo. Aya. Ordonnance ji mɔ e mɔ san dɛ, i t'an bɛ fasada wari di. Nin tɛ yɛrɛ fa ye. O don, u b'a fɔ dugukolo bɛ wari bila portefeuille ninnu kɔnɔ de. Kabako don. Ee, ne baw, a ye hɛrɛ k'a yɛrɛ ka a ka lafiya. Doni min bɛ aw kun, n'i y'a doniw bɔ yen sisan, i b'i yɛrɛ waritigilama i ka bon kɔnɔ sisan, bilahi. Siga t'a la dɛ. E, fɛɛrɛ bɔ bɛ o, fɛɛrɛ bɔ tɛ o, e na fini san, e na fini kala. Misiriw jɔra ko a ka den tɔgɔ don a tulo la misiri la, lafiya. U nana u miiri, a k'o tɛ dɛ, tɔ m'an bolo, a ye to an ka muso denkundi bolo da. Kosɛbɛ. Ne ye cɛ o cɛ ka den kun ji yan, ne b'a fɔ ka d'a kan, e bɛna den kun ji a kɔrɔ, n'i bɛna n'o kɔrɔ dɛ, an k'a tɔgɔ f'i ye ka taa kun ji yɛrɛ ye. Siga t'a la dɛ. Wa a bi k'o cogo rɔ, n'an y'a kun ji sogo ma, u bɛ tila k'a kun ji lansara. B'a ji lansara. Fo tɛna. Bari anw ye nkalon tigɛ u ye. An ye min f'u ye, tiɲɛ tɛ o. Siga t'a la dɛ. Ni tiɲɛ don, est ce que u bɛ taa kun ji bilen wa? Ayi. Juru donlen don, karamɔgɔ. Juru donnen don kɛ. Denba ka n'a denba. Denba. F'o ka sara. Allahu akibaru. O tuma na ko fo juru ka sara. Ee, nin ye ci ye. Ci don dɛ. Nin ye ci ye dɛ. Wa an baw ka nafolonin bɛɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa nin kama. N ye denkundi dɔw ye ko denkundi kelen k'u b'a kɛ ko 2 millions. N y'o fana ye. A bɛ kɛ dɛ. O den sigi bɛna tulo fara ye, nɔrɔ saba b'o yɛrɛ la, n'o fɔra denba ni denfa, u bɛ kasi. Ɛ, o bɛ wuli ten ka ɲɛnamaya ka kɛ bandi ye ten. Siga t'a la, walayi, miliyɔn 2 kun ji. Anw kɛ miliyɔn 2 kunsigi jiyɔrɔ. Kabako don. Aa, ja an kunsigi maɲuman ko ji ye dɛ. Walayi, naam, kabako don. Kuranɛ filɛ k'a fɔ. Ni mɔgɔ min ye dan sago duniya, i ka kow kɛli don ka dan sago k'a kɛ komi e ti sa. Silamɛya bɛ yan, mais a bɛ ka fɔ, a ma minɛ dɛ. Ee, an sigilen filɛ nin ye, an cɛkɔrɔbaw, ayi, asafurulayi, anw yɛrɛ tɛ kɔndɛ o la, cɛkɔrɔbaw filɛ nin ye. N'a fɔra sisan ko nin dɔ denkɛ kelen ka kɔɲɔ bɛ sisan dugu kɔnɔ, poussière bɛ jɔ sankolo la. Siga t'a la dɛ, a b'a jɔ tere. Ni cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔ ka kɛnɛ, o bɛ wuli don sen nɔ. A bɛ don dɛ, ka cortège kɛ kɔni, naam. Cortège kɛ yɔrɔ in na, mun b'a la? Min bɛ jakarata n'i kan, essence b'o kɔnɔ, ni tasuma man di jakarata kɔnɔ. Siga t'a la dɛ. Gulɔ b'a boli b'a kɔnɔ. A b'a fɔ bɔn, senfila ka boli in ti bɔ dɛ, fo n k'a boli a kɔsen kelen kan. Siga t'a la dɛ. A bɛ moto in kɔ ɲɛsen de wuli sisan. Siga t'a la. Ee, na. Cortège si tɛ kɛ ni dɔ ma taa mugu furakɛ, soit dɔ bɛ taa kolokari furakɛ. Siga t'a la dɛ, a bɛ ten. Denbaw, mun ye aw sɔn nin ma? Denfaw, mun y'a sɔn nin ma? Mun aw t'a ka woro ɲimi ɲɛgɛn kɔnɔ? Ɲɛgɛn kɔnɔna tɛ maa sigiyɔrɔ ye, o tɛ maa si yɔrɔ ye. N'i y'i ka woro ɲimi ɲɛgɛn kɔnɔ, i na fɛɛrɛ o mɔ dɛ. O kɔrɔ ye a y'a ka kow dɛ, a k'a kɛ Ala kama, a tɛ maa bɔ maa ba yɔrɔ. Au contraire, i ni Ala ka di. I ni Ala ka di dɛ, o ye tiɲɛ ye. Sisan ko ninnu, maa si tɛ se ka sisan den denkundi cogoya, maa si tɛ se k'a den duuru kun ji, n'o tɛ i ka diɲɛ taalen ye. Siga t'a la dɛ, o y'a dun ta ye, naam. Wa kɔɲɔ duuru, i tɛ se k'a kɛ. Ayi, tɛ se ka kɛ. A y'a dogo a k'a ka kow kɛ koyi. Tiɲɛ. Alisilamɛw, naam, n'i ye dan sago kow kɔrɔ, Ala t'i wasa o rɔ tuguni. Wasa dɛ. A ye fatuya ta, a ye kutuba yɛlɛ. Naam. N'an tilara o la, naam, n y'a ye yɔrɔ dɔw la, kɔɲɔmuso yɛrɛ de bɛ tɔ minɛ ka n'o sigi misiri yɛrɛ cɛmɔ. Naam. Karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, kɔɲɔmuso sigi bɛ e bolo. N'u bɔra nin fɛ yen, cortège kɛraw bɛ ɲɔgɔn cɛ, u bɛ taa sigi bariso dɔ la. K'u kami ŋaɲa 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 ka sɔrɔ k'o gutɔrɔn minɛ. Walahi, siga t'a la dɛ. U bɛ yɛlɛ yiri bɛɛ la yen sa, u tɛ yiri min yɛrɛ kɔni to yen sa, o ye nana ye de. Nana ye don, siga t'a la. Hali u b'u dɛn ka yɛlɛ o fan kelennin na, o de da man d'u la na. Aa, silamɛya kɛra baara ye. Dan bɛ ka sago fɛn bɛɛ rɔ. Wa jamana in yɛrɛ kɔnɔ yan, delili tɛ yen. N'i y'a mɛn ko mɔgɔ dɔ delila jamana in nɔ yan, n ko an ka taa fanga deli, n ye fili kɛ minɛ na. Fanga de bɛ deli ni wari ye, a tɛ kɛ ten. Bari i ye fili kɛ, faso ka infraw bɛ yen, mais ka delili kɛ quartier kɔnɔ dun ni wari ye dun, m'o ye dugu si rɔ ni Mali tɛ. Tiɲɛ. Naam. Ne bɛna tɛmɛ Kati pɔsu fɛ. Naam. Don dɔ, zanamuw ko ne ma ko n ka segin, k'u bɛna mɔbiliw lasegin pour que ne ka bɔda sɔrɔ. Naam. Ne seginna n kɔfɛ. Naam. Dɔ bɛ ka na, a y'i vitesse ta ka da ne kan de, ka n'i kɛ katikati kɔfɛ wo, k'a ka mɔbili tiɲɛ. Naam. Ka telefɔni bɔ ka kule, a bɛ ka juge wele, a bɛ ka procureur wele. Nin si tɛ ne bolo, mais fɛn kelen pe de bɛ n bolo, ne n'o de bɔra n ka dugu la. O ye fɛn jumɛn ye? N fa ni n ba. O dɔ tɛ dɛ. Naam. O de bɛ ne bolo. O b'i bolo. Ne bɔra ka ɲɔ ɔ, n ko mais e yɛrɛ ni ne ma kuma, e bɛ ka nin faama minnu wele sa, i bɛ n'u wele u ka mun kɛ? U ka na mɔbili in ta wa? N'a ma se nin bɛɛ ma. Naam. Min bɛ ka mɔbili boli, Naam. ne k'o ma, n ko e ka mɔbili min tiɲɛna, a tiɲɛna joli don? Naam. Ɔ, a y'i ɲɛsin o ma, zandamu ko ne ma, i kana fɛn sara dɛ, a to anw ma. N ko non, aw k'a dabɔ nɔ Ala kama, a ye nin to tan. Naam. A ye nin to tan. Naam. Nin ye faama sugu minnu fɔ nin ye, nin faamaw tɛ ne fɛ koyi, u tɛ ne bolo. Naam. Siga t'o la. Min bɛ n bolo, Ala don dɛ, n fa ni n ba o yira n na. Siga t'a la. A y'o ɲininka, i y'a dilan sisan joli don? Naam. O ko ko aa, ko 15,000 b'a dilan kura ye. Naam. Mɔbili capot, a capot jigɛnna a dama. Naam. 15,000. Ayiwa. N k'o don? A ko ɔhɔ. Ayiwa. N ko n y'a mɛn, zandamu, a bɛ yafa n ma quoi, n tɛna constat k'aw nɔ la, a ye nin to ten. Naam. N ko a ye tugu n kɔ ka na n ka so. Naam. N seginna ka na so kɔnɔ ka 15,000 ta k'a d'u ma. Naam. U taara. Ayiwa. Sigi la, n nana sɔrɔ Naam. min bolo ye wari minɛ, du kelen b'o ni ne cɛ sigi la. Allahu akbar. Bari ne tun ye dunan de ye, ne t'a dɔn. Siga t'a la. A ye sigi yan dɛ. Ka na san 9 kɛ n sigiyɔrɔ la. Naam. Diɲɛ bɛɛ bi taama ka don ne ka san 9 n'a ɲɛ ma kɛ naani ye yɔrɔ kelen. A tɛ se ka kɛ. A ye sigi tiɲɛ a yɛrɛ bolo dɛ. Naam. Alisilamɛw, aw ka hadamaden filɛ. Kabako. Mɔbili capot, ne y'a sara 15,000. Siga t'a la dɛ. O don. Naam. Kabako. Alisilamɛw, n'i sabalila a banna, mais n'i ye dan sago kow kɔrɔ, Ala b'i malo. Ala b'i malo dɛ. A gɛlɛyara fo ka na se ale yɛrɛ ka denkundiw ma. Naam. Fo ka na se a yɛrɛ kɔrɔ dɔgɔnin min b'a fɛ yen, Naam. olu musow jigiliw Naam. k'a gɛlɛya fo k'a fɔ de i tɛ taa seko quoi. Naam. E ka taa i muso, e m'a fɔ a bɛ hôpital la, wari in ma sɔrɔ bilen wa? Naam. Taa kɔ bani. Ayiwa. O nana yɛlɛ k'o fɔ dɔrɔn, ko joli don? Ko 10,000. N ko bon, nin 10,000 yɛrɛ fana dama bɛ ne bolo, nka e k'o minɛ. Allahu akbar. At-takbir. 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 Summa takbir. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, baharu. Naam. I ka jamana ye a mara man di yan dɛ. A ma nɔgɔ. 9 heures tilenni la, ne bɛ to k'a ye. Ayiwa. Muso bilenmanin dɔ de bɛ na. Naam. K'a mago bɛ karamɔgɔ la. Ayiwa. Ɛ, n k'e ye jɔn ka mɔgɔ ye quartier in nɔ yan? Naam. A ye cɛ in tɔgɔ fɔ, k'o muso de ye ne ye. Ayiwa. Ko n t'a fɛ k'a dɔn, a ka n ye, n'a ye n ye k'a bɛ n kɛlɛ dɛ. Ayiwa. Ɛ, n ko mun de kɛra? Naam. A ko n kɔni t'o ɲɛ dɔn. Naam. Ni ne tun y'a jugu ye, n kun ma s'a la. Naam. Ni ne tun y'a jugu ye, n kun sera a la o. Naam. Mais anw tɛ maa jugu ye. Siga t'a la dɛ. Aw m'olu ka makow dilan k'u d'u ma ka taa, u bɛ tila ka t'u sigi u ɲɛkɔrɔ yen. I muso don bɛ a tigɛ min na, bari i ye min fɔ a ye, n'a da kun bɔra, a kun tɛ na ye. A tɛ na dɛ, siga t'o la. Bon, nin caman de bɛ yen. Alisilamɛw, a ye to an ka sabali. N'a bɛ fɛn o fɛn kɛ, a y'a bɛn n'aw yɛrɛ ye. Siga t'a la dɛ. Ni kɔɲɔ daminɛna sisan, i tɛ taa sɔrɔ silamɛya gumusi sutura fini ɲuman a bɛ kɔɲɔmuso si la. Ee, u t'a fɛ. Wa a ju bɛ denbaw la dɛ, wa denbaw bɛ jeni tasuma rɔ lahara dɛ, denba ma kɛ ka ɲa. Fa a gumayɔrɔ. I bɛ jeni, wa maɲamaga dɔw bɛ jeni bɔgɔ bɔgɔ. Ala, u b'a kɔnɔ dɛ. Naam, siga t'a la dɛ. Maɲamagaw. Naam. Musokɔrɔba kolon ka taa don k'i sigi kɔɲɔcɛ ni kɔɲɔmuso kunna yen. Aya. Dugu jɛra, a taa min don olu ka daraw rɔ ka na tɛgɛrɛ ye fɔlɔ k'i pan. Musɔrɔ kolon bɔ bɛ k'a cɛsiri, ni fiɲɛ bɔra min, fiɲɛ duman, ɛ, a b'o kun bɔ wa? Bɔ dɛ. Ee, Baharu, siga t'a la dɛ. Ni fiɲɛ min b'a la. A bɛ nin bɛɛ bu ye. Ayi. Ala ti min fɛ, wa nin don. Nin don. Hadamaden sutura da a ka so ye. O ta ye kun baw ka tila k'u doni ɲɔgɔn kɔ ka taa kala kala ka t'u sigi k'u ɲɛ, wa an n'a mɛn kɔɲɔcɛ ka dilan da. Aa, u dun b'a kɛ dɛ, u b'a kɛ dɛ. Hɛ, u b'a kɛ. Ne o tuma, ne tɛ Mali kɔnɔ de, ou bien ma deli furu kɛ yan? Ko ne delila ka dilan da, dilan kelen dasara, ne y'o sara 50 000. Siga t'a la. Dilan kelen dasara 50 000, k'u tɛ taa f'u ka dilan da. N ko a tɛ da yan. Siga t'a, siga t'a la dɛ. Ne b'a sara di. Siga t'a la. E bana t'an na. Ayiwa. A fɔra ne t'o dilan da. Ayiwa. Ee. Kabako don dɛ. Wa anw bɔra, anw ka denbaw kɛra tan de. Wa baara ma ban. Pewu. Ala bɛ fɛn min fɛ, Ala ko de ye sutura ye. O don. Banni mana kɛ sisan, e b'a mɛn, a suturali kɛra wa? E bɛ kuma in kɔrɔ dɔn. Ayiwa. Wa ka don silamɛya la k'a sɔrɔ i t'a dɔn. Tiɲɛ. Wa Ala ko ye sutura de ye dɛ. Sutura don dɛ. Ni sutura y'i jɛ Ala ko rɔ dɔrɔn, Ala ko t'i bolo. Tiɲɛna pewu. Sutura ni mara. Naam. Ladamu. Naam. Wa ko in bɛ taa nin de kan. Nin don. O tuma na, Naam. ko n'a bɛ baaraw kɛ, k'a ka baaraw kɛ ko k'u dafa. Naam. K'a kana baaraw kɛ dansago ye. Naam. Ko ni maa o maa ye dansago, Naam. a tigi sigiyɔrɔ ye min ye, o fɔ an ɲɛna. Ayiwa. Alikiyama koyi. Naam. Diɲɛ kɔnɔ, a yɛrɛ kunko t'i co dɛ, mais alikiyama sigiyɔrɔ min b'i la, e k'o fɔ tan. Naam. Fa innal jahima hiya al-ma'wa. A ko sigiyɔrɔ min b'a tigi la alikiyama, a k'o de ye jahanama ni jahimu kɔnɔna ye. Naam. O don dɛ. Jahanɛmɛsoba ɲagalen. Ayiwa. A jama ka mɛn nin kɔnɔ. Naam. Ko jahanɛmɛso in kɔnɔ, ko maa ti minɛ don a kɔnɔ dɛ. Naam. K'i bi minɛ mɛlɛkɛw fɛ k'i fiyelu k'i keru ka don a kɔnɔ. Ayiwa. Est-ce que n'i taara bi ka bɛn bin cogo min ma, k'o y'i bi cogo ye. I bi cogo ye dɛ. Naam. Dɔw bi taa dabiri a rɔ de. Naam. Est-ce que Aro. Ɔ, n'a fɔra foyi ma ɲi se e ma f'e ka pari wɛrɛnin. Ayiwa. Hatɛ. O kɔni. N ko dɔw bɛ taa maaw deli Ala kama, a fɔ a ka pariba ye Ala kama, n ka don a la. Walahi. Juguw b'olu la, u b'a fɔ karisa, a kana ta a ka pari la dɛ, a tɛ juru sara. Walahi. U b'a fɔ tan. Allahu akbar. Pariba yɛrɛ bɛ juru sara de ye. Ayi, u t'a sara dɛ. Pariba jumɛn ye maa ye aw ɲɛna? Pariba jumɛn? Ayiwa. N b'a sɛbɛnlen don polisiw, polisiw tɛ yan nin ye wa? N b'a sɛbɛnlen don polisiso la, pariba ti minɛ o. Allahu akbar. E subhanallah, pariba ti don kaso la dɛ. Han? Ayi. Faamaso bɛɛ la, pariba, pariba n'i sera k'i sen b'i kɔnɔ kɔrɔ ka su fila si du jɔ kɔnɔ, a bannen ye. Wa i tɛ ɲini bilen dɛ. Ayiwa. O sariya bɛ yen. Ni pariba ye nɔ ba, pariba bɛ wari sara A bilen. t'a sara dɛ. Ee, wa a y'a kɔlɔsi paribaw la. Naam. Wa pariba bɛɛ jɛmɛnintigi. Naam. Naam. Baara in bɛ tan de. Siga t'a la dɛ. E ka taa maa deli k'e bɛ don pari la. Naam. Kabako don. N'o pari cɛ kuma nana s'i ma. Naam. E bɛ pariba négocier cogo min, dɔ fana bɛ k'a négocier ten. Siga t'a la dɛ. A lajɛ i ka pari di yan, ni n ye pari in jɛ, 40 000 tɛ wa? N bɛ 5000 d'i ma. Ayiwa, est-ce que aa nin y'affaire da ye. Pariba b'a fɔ aa, dɔ tun y'a ko fɔ dɛ, o tɛ o b'e ɲɛ dɛ, o tun k'a bɛ 10 ne ma dɛ. O e yɛrɛ b'i ta kɛ 10. Kabako don dɛ. I ka wari bɔlen, wale wari faralen ɲɔgɔn kan, e ta ye 30 000 ye, i bɛ taa ni nin mɔ nin bɛ jago kɛ pari wɛrɛ lɔ ye. Siga t'a la, a Baharu, nin ye kabako ye. Wa maa caman bɛ ka da kaburu kɔnɔ k'a sɔrɔ a tun bɛ pari lɔ, wa pari wari b'a la, wa a ye pari wari fana sara. Walahi, an ka an baw bɛ ka taa kaburu lɔ ni pari juru ye. Aa, nin ye juru gɛlɛn ye koyi. Subhanallah, Ala ka lamin kan o tɛ yan. Na, siga t'a la. Ani u ye min sutura ko pɛrɛ. Ayiwa. Gɔrɔngɔ wari. Gɔrɔngɔ wari. Pɛrɛ. Est-ce que aa, o kɔni o bɛ taa dɛ. Walakilu amwali nasi bi ghayri tibi nafsin wa safati aw bidini. O de ko don. O don dɛ. Siran kan ka kɛ nin ye. Ni maa min ye dan sago, Ala ko sigiyɔrɔ t'i la ni jahanɛmɛ kɔnɔna tɛ. Siga t'a la. Naam. Wa ma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa an hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Aa, an ka mɛn nin ne mɔ. Naam. A ko ni maa min siranna a dabaa ma ɲɛ, Naam. ka sira k'i dabaa masa awa kunbɛɲɔgɔnya ni jurumu ye, Naam. ka tila k'i ni gɛn ka bɔ ni dungɔ la. Naam. Ɔ, i m'a ye. Siga t'a la dɛ. Jugu wɛrɛ bɛ maa la, o ka jugu ni sigiɲɔgɔn jugu ye. Siga t'a la dɛ. Maa ni Ayiwa. n'i ye ni ye fiɲɛ la ko o ko la, a ka hɛrɛ t'a rɔ. Ka hɛrɛ t'a la, o ye tiɲɛ ye dɛ. Ɔ, nka maa bi ni b'i tɔ minɛ don kojugu rɔ. Tiɲɛ. Yusufu ko de ko inna nafsa la amaratun bisu. Tiɲɛ. Ni b'a fɔ maa ma cɛ bulɔ nɛgɛ nɛgɛ sa, a ka timu, a ka kunna de dɔ min a la, i k'a lajɛ. Naam. Han. Tiɲɛ. I b'i da kuru a la k'a lajɛ k'a tu ka bɔ i da, e m'a min o ya. I y'a min dɛrɛ ee, i y'a min. Ɔ, ni bɛ maa bila o la. Naam. Ala k'an kisi ni tɔɔrɔ ma. Amin. Ni ye mɔtɛri min ye, a bɛ taa ni jɔ kolo ye, nka ni ma nɔgɔ dɛ. Siga t'a la dɛ. Ala ko ni jɔn min sera ka don i ni ni diɲɛ ko duman ninnu cɛ, Naam. Ala ko sigiyɔrɔ min bɛ o tigi la alikiyama, ee, tiɲɛ na, ni ka gɛlɛn. Ni ka gɛlɛn dɛ. Bari a ye fɛn min yɛrɛ fɔ yan, o de ye ni yɛrɛ ye, ka se ka sira jurumuw ɲɛ, ka i ni gɛn ka bɔ ni dungɔ la. Ala ko sigiyɔrɔ min b'i la alikiyama, a k'o de ye alijinɛ ye. Siga t'a la dɛ, nin ye tiɲɛ ye. Ne m'a fɔ aw ye wa? Siga t'a la. Wa kɔɲɔba in bɛ kun ye tan tile kelen f'u ka t'u dɔn. Siga t'a la dɛ. Wa ni ka baara de ye nin ye. Siga t'a la, dɔw kɔni ee, Allahu akbar. Ka t'i dɔn, i tɛ sarata dɔn. Ka t'i dɔn. Ni maa dun y'i dɔn jama rɔ ka ban, i malo la dɛ. Aa, siga kɔni t'a la dɛ. N'i dɔnna jama rɔ, mais i malo la o. Siga t'a la, k'u bɛ show kɛ. Naam. K'u dɔn fo k'u kunna misɔrɔ bi. Pewu. U b'o de kɛ. Siga t'a la dɛ. Ala ko ni maa min sera ka don i ni n'a dungɔ cɛ, Ala ko siga foyi t'a la, o tigi ka dunan bisimila yɔrɔ, o de ye alijinɛ kɔnɔna ye. Ala k'an ni silamɛw don alijinɛ na. Amin. Ne faw ni baw, aw bi sɔn ka nin suma in don, ka nin maɲumankoba in kɛ, diɲɛ ko ni dɔ nalen tɛ k'o tiɲɛ. Aa, kojugu don dɛ, kojugu don. Kabi n'an nana dugu in nɔ yan, a fɔ kɔɲɔ ma kɛ yan sa, min ye an ka kalanbulon dɔ muso dɔ mɔdenkɛ furu tɛ wala a den dɔ. Ee, o tɛ fɔ an ɲɛna koyi, parce que balani bɛ yen. Naam, nka a kɛra dɛ, karamɔgɔ caman. Nka n kalila Ala la, an tɛ kuranɛw kamankɔrɔ fo n'i y'a sɔrɔ kuranɛ kalanna fasɔn wɛrɛw bɛ yen dɛ. Ayiwa, taa kalan dɛ. Min ka di Ala rɔ. An y'a kɔɲɔ kelen kɛ o. Ayiwa. Awɔ, an y'a kelen kɛ. An ye dugawu sɛbɛkɔrɔ k'o kɔɲɔ in na, Ala ka barika don a la, hali n'i y'a sɔrɔ a kɛra fila ye. A kɛra dɛ. Awɔ, an y'an ta kɛ, sitanɛ y'i ta kɛ. A kɛra dɛ. A ma kɛ ten yan. Naam, jɛn ma kɛ denbaw ka yugubali kɔ. I ye jɛn ma k'a kɔ, u ma Ala ta. Naam. U ma Ala ta. An sigi mɛ an tulo b'a rɔ, bɔ n sen kan, bɔ n bolo kan. Naam. Naam. Yasalunaka an sa'ati ayana mursaha. K'u bɛna ɲininkali k'i la ko diɲɛ yɛrɛ bɛ wuli don jumɛn ba? Naam. Diɲɛ wuli don ko don jumɛn don ba? Ayiwa. U bɛ n'o de k'i la, Muhamadu. Naam. Naam. Fima anta min zikraha. A f'u ɲɛna ko ne ye laselikɛla dama de ye. Ayiwa. Ni minnu ko diɲɛ wuli dɔrɔn, a f'u ɲɛna ne ye laselikɛla dama ye. Naam. Naam. Ila rabbika muntahaha. Ne ye laselikɛla de ye ka bɔ Ala de yɔrɔ yɔrɔ, mais diɲɛ wuli dɔnni bɛ jɔn na? Ala de. Naam. Naam. Ila anta munzirun man yakhshaha. Ne ye laselikɛla ye mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ siran Ala ɲɛ. Naam. A f'u ye. Naam. Naam. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa asiyatan wa duhaha. Alikiyama sigi bɛna gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la. Naam. Fo adamadenw bɛna fɔ. Naam. A ko ne ka diɲɛso sigi, ne ye min kɛ sɔgɔmada kelen ani wulada kelen, ne ma foyi kɛ n'o tɛ. O y'a sɔrɔ a ye san 80 sɔrɔ, nka a bɛ k'i kali ko ale ma foyi kɛ diɲɛ na sɔgɔmada kelen, wulada kelen. Ala ni alikiyama jangataw yelen, hadamaden ka kan ka siran, hadamaden ka kan ka taasi k'i miiri k'a dɔn i bɛna taa laban fɛn min ma saya kɔfɛ, fɛn min b'i ɲɛfɛ, ɲininkali don, fɛsɛfɛsɛ don. N'a kɛcogo ma ɲɛ i bolo, i da tɛ kuma yan dɛ, wa maa tɛna témoin ɲini diɲɛ nɔ yan dɛ. N'adamaden pɛridila diɲɛ bɔko kelen nɔ kaban, i ka hadamadenya banna, wa i ka laharasigi tiɲɛna. Kuma in kun de ye aw kɔrɔ nin ye. Kana siga a la ko saya bi kɛ fure dara kaburu kɔnɔ, i delila ka su dɔ ye, ɲɛ b'a kunkolobarajalaw na, o kan'i kabakoya. Ni min kun b'i rɔ ɲɛnamaya la, ni bɛ min saya kɔfɛ, ni yira na nka ye Ala ka jɔ ni min filɛ ka fɔ o, Ala bɛ ni de bɔ farikolo min kun b'i la diɲɛ nɔ yan nin ye, bɔgɔ y'a dun, dugukolo y'a dun, ni bɛ taa sɔɔri e yɛrɛ la nkɔ tuguni k'i jɔ yan, ne bɛ bɛna sago kɛ fɛn min na, Ala ka jɔn don. Ni bɛ ɲɛnamaya la Alahu taala bolo dɛ, kama jɔn ka kan ka siran ni ko in na. Ni fɛn min digira farikolo la, ni bi Ala bi mɛlɛkɛw bila, u bɛ ni fosi ka bɔ a la. Ni ka gɛlɛn Ala bolo, wa mɛlɛkɛ mana ni fosi, a bɛ taa n'a ye dɛ. I farikolo in jala fililen bi co, an bɛ taa farikolo in na jo silamɛya la ka ni fo kɛ n'a ye. Nin de kama kɛ silamɛ ye, nin de kama kana kɛ musabusabu ye, taa fan kelen tɛ maa min na, n bɛ taa yan fɛ, n bɛ taa yan fɛ, o dabila Ala ko la, i tile Ala nɔfɛ, i tile Ala nɔfɛ. N'i ye tile Ala kɔ, i bɛ valeur sɔrɔ Ala ko la. Mais n'i ma tile Ala kɔ, fo a kɛra dunda ɲini ye ten, e bɛ sɛgɛn. O dunda tɛ sɔrɔ Ala ko rɔ, foyi t'a la, i b'i yɛrɛ sɛgɛn. I bɛ minnu kɔ ne ye, n'anw yɛrɛ ye garibuw ye, kabi anw bangera an bɛ nin de la tan, nka an yɛrɛ ma hɛrɛ sɔrɔ, bari an bɛ nɛni ka fara a kan. An bɛ lɛri min na sisan, dɔw da bɛ sunɔgɔ la, gɔrɔndɔli da, dɔw sun ka sigi bɛ sisan, u bɛ ka dɔw kɔrɔfɔ. E min sera k'i sigi ka kuranɛ lamɛn, Ala ka tanga b'i ye, Ala ka kisi b'i ye. O tuma na, suratul naziya, nin ye ale bannen ye, o don wa? Ala ka kuranɛ ye tiɲɛ fɔ. Ɛri jumɛn bɛ yen tan? Ni lansara selila, a bɛ mɔgɔw labɔ, sogo d'u ma. Ni bɛɛ y'i ka sogo sɔrɔ i tɛgɛ kɔnɔ, ne y'a ŋaniya an ka jɛ an ka sunaba tigɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin ye sunaba ye, an k'o tigɛ. Ɲinan sun laban y'o ye, o suntigɛ laban y'o ye. An b'a Ala deli a k'a jira an na san wɛrɛ, an ka se ka jɛ ka dɔ tigɛ kun bɛɛ balolen ɲɛna k'a sɔrɔ foyi t'a si la. An bɛ ka nin kuma min fɔ nin ye, an ni dɔw jɛra salon, u bɛ kaburu kɔnɔ. Ka bɔ seli la ka taa bila seli la, ko bɛɛ b'a kɔnɔ. Fo jɔn ka siran nin de ɲɛ. Saya min n'a bɛna kariba, n'a ti suda, n'a ti maa ɲininka, o de ye Ala ye. A ti golofin dɔn, a ti golojɛ dɔn. I ka bon, i ka dɔgɔ, i ka ɲi, i man ɲi, Ala mago t'o rɔ. Fantanya b'i la, se b'i ye, au contraire, a bɛ jigi min tigɛ, a ka bon dɛ. O de ye Ala ye. Ala min bɛ cɛw ta ye ka b'u denw na, o de ye ale ye. Ala min bɛ yen, denbatigi kɛlen k'a sɛgɛn a denw na, tɔnɔ ma dɔn a ɲɛna, k'a ta sew ka bɔ a denninw cɛrɔ, k'a ta kɛ sɛgɛn ye. N'i m'a ye, i b'a fɔ ko sɛgɛnfo, k'a sɔrɔ silamɛ ka ko, n'i y'Ala ka kow ɲɛtɔ, i b'a fɔ a tiɲɛ dɔ don. Siribe. Siga t'a la dɛ, o ye tiɲɛ ye. Ala bi ten de. N'ale bi ko minnu ɲa, n'i y'a ɲatɔ, i b'a fɔ ko nin y'a tiɲɛ dɔ ye. Nin y'a tiɲɛ dɔ ye. E delila ka s'a natɔ ten n'a ma fin de? Ayi. Wa a bɛ poussière wuli, kabako don. A b'a wuli dɛ. Kɔnɔgan n'a sankulu k'a dama. Nka dɔɔni dɔrɔn, n'o sanji tigɛra, i b'i bɔ k'i jɔ i ka da la, nisɔndiya dan. Aa, ko fiɲɛ duman bɛ yen. Fiɲɛ sumalen. O ye ɲinalen ye fiɲɛ in kɔ. Siga t'a la. Ko in bɛ tan de. O tuma na, an bɛna sura min tugu o la, an ka peselikɛlaw wele nin yɔrɔ la, mɔgɔw ka dɔɔni b'o ka peseliw la, o don wa? Naam. Bisimilahi rahmani rahim. Ni fari kalayalen don, i t'a di Musa ma a ka nin kalan, o bɛ ɲɛ i k'a mɔ dɛ, hali n'i ta kɛ kunnaminɛ ye ten. Micro bɛ yan, o tɛ n k'a bɛ ka sunɔgɔ. Aa, n tɛ sufɛla yɔrɔ ka taa kɛ kuma bɛɛ i bɛ ka keleku tan na. Bisimilahi rahmani rahim. Aa, Ala ko an ye ko in daminɛ n'ale Ala tɔgɔ ye, diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi, alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. N kan b'o Ala de ma. Jalo jalalu, jalu jalaluhu, malikuli kudusu, el salamu, el mu'minu, al muhaminu. N kan b'o Ala de ma. El qaharu, al wahidu, al jabbaru, o Ala de ko don. Zul arsil azimi. Naam. Ala ko halaki ni bɔnɛ ni ta tiɲɛ, a ko a bɛ feere nagasibaw kan. A b'o kan dɛ. Ayiwa, baara banna, i jɔ. N'i ye fɛn o fɛn ye maa bolo Bamakɔ yan k'a bɛ k'a feere, min bɔra nansara la, a bɛ k'a feere, ko dɔ b'a la. Siga t'a la dɛ. Nka u t'o f'i ye dɛ. Ɔ, Ala ko ko halaki ni bɔnɛ ni tatiɲɛ k'a bɛ feere nagasibaa kan. Kana fɛn si dogo k'a feere maa ma, défaut dɔ b'a la. A fɔ a tigi, n'a jɛnna n'a ye, a banna. N'a ma jɛn n'a ye, a bɛ sanni wuli o kan. Siga t'a la, siga t'a la. Kɛmɛ biyenin dawolo nimoro tigɛlen, dɔw b'o kurukuru k'o don maa bolo. Aa, o kɔni ka ca. E bɛ t'i jɔ yɔrɔ dɔ la, dɔw b'o filɛ, aa, ko ne tɛ se ka nin minɛ. Walahi. Nka dɔ de y'a d'e ma dɛ. Siga t'a la. Wa a dun tun b'a kalama. A tun b'a kalama. Wayilu lil mutaffifin. Halaki ni bɔnɛ ni tatiɲɛ, o b'a tigi ye lahara don. Na. Allazina iza iktalu ala nasi yastawfun. Feerekɛla minnu ko don, maa minnu bɛ sumani nagasi, n'u bɛ nagasili kɛ tuma min n'u bɛ fɛn pese ka bɔ mɔgɔ kun ka n'u yɛrɛ kun, u b'o tigi ka feerefɛn jasi ka na walasa u ka caman sɔrɔ. Nka n'u b'a bɔ u yɛrɛ kun ka taa mɔgɔw kun, u b'o meseku meseku meseku. Baharu. Ee, nin ye kabako ye. Kabakoba. Nagasi bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ rɔ bi. Ee, mais dis donc, i bɛ fɛn o fɛn ye, sonyali bɛ ka karɔ. O ka karɔ dɛ. Siman feerelaw, malo feerelaw, ɲɔ feerelaw, tigɛdɛgɛ feerelaw, laurier feerelaw, namugu feerelaw. Bɛɛ bɛ ka dɔ kɛ. Naam. Hali sikulu yɛrɛ peseli yɔrɔ. Ɛɛ, kabakuru misɛnnin b'a la dɛ, u b'a la. Aa, ɲɔ min bɛ pese sisan. Naam. U tɛ ɲɔ gɛsi yɔrɔ la sisan ni bɛlɛ man ca yɔrɔ min. Siga t'a la dɛ. Ka taa ɲɔ gɛsi a bɛlɛ n'a kunkun k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ɲɔbɔrɔ kɔnɔ. B'a karɔ. Nin ye joli ye? Kilo 100 don. Ayiwa. Nka n'i y'a lajɛ, kilo 25 bɛɛ ye bɛlɛ ni kunkun. Bɛɛ bɛlɛ ni kunkun ye. Wayilun lil mutaffifin. Ayiwa. Halaki ni bɔnɛ ni tacɛn b'a tigi bɛɛ ye lahara don. Naam. N'a ye ɲɔgɔn nɛgɛ ko alijinɛ bɛ sɔrɔ, da tɛ. Naam. Ka nin jogo ninnu to i la diɲɛ nɔ, ka nin wariw sɔrɔ, ka na nin wariw kɛ ka villa ba jɔ k'i da duguma, nkalon don. Nkalon, siga t'a la dɛ, nkalon don. I bɛ ka seli tasuma kɔnɔ yanni saya don cɛ. Bon, dɔw dun ɲɛna ko n'i ye wari sɔrɔ ka banna, e t'a ɲɛ dɔn. Dɔw bolo n'i ye villa sɔrɔ ka ban ka banna. He, n'i b'a si dɔn, an bɛ ɲini taa si bɔgɔsow rɔ bi ka villaw to yen. Kɔnɔgan bolo. Siga t'a la dɛ. Bari e bɛna sa cogo min, an yɛrɛw sigi m'o kan fana. O tuma na, sɔrɔ bɛ min? Sɔrɔ tɛ. Fantanya bɛ min? Tɛ. Nin bɛɛ dama ka kan. Diɲɛ sɔrɔ ti foyi ɲa fo tile kelen na tɛmɛ i kan. Tile kelen dɔrɔn ka tɛmɛ i kan. Diɲɛ bɛ nin cogo rɔ, fɛn min ye janfa so ye. Diɲɛ ye janfa so ye. Muso, n'a tun fɔra e ma, i furucɛ ye, k'a bɛ taa da kaburu la ka e to diɲɛ na yan ka na nfɛjurusiya bila e yɛrɛ kɔkɔrɔ, e tun bɛ da o la wa? E kun tɛ da la dɛ. K'a fɔ e yɛrɛ de bɛna dɔgɔ ɲini yan ka balo n'a ye, e tun bɛ da la wa? Ti da la. Muso, n'a fɔra ko e salen ko e cɛ de tun bɛna muso wɛrɛ ta k'o da i ka bon kɔnɔ yan, e tun bɛ da o la? Da o la fiyewu. Nka o kɛra o. A ka ca. I dan bɛ kaburu kɔnɔ yen, nka muso wɛrɛ b'i ka bon kɔnɔ yan. I denw bɛ ka taa fɔ dɔ ma bi ko ma. Walahi. Ee, subhanallah. Aa, kabako sa. Ale mɔgɔ min tun bɛ yen n'i tun bɛ ɲini ka furu sa o nɔfɛ, mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'o jɔsi i kɔ yan. Siga t'a la dɛ, i sen bɔra a la pewu. U y'i ka finininw dilan ɲɔgɔn cɛ yan. Bamananya waati la, ɛ, ɲama b'o la ko a ye taa finiw ci siraba ju la. U bɛ t'i ka fininin bɛɛ gɛsi sirasuw la. K'o ya ɲama bannen ye. Kabako don. Allahu akbar. O musoba joli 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 salen kɔ, o de kɛra yan. Ka ca. U bɛ jigin ni su ye, alimɔriw vitirimaba ninnu sa. Barangali bɛ jɔsi a la, i b'u kule cɔ ye, e y'a kɛ dɔɔni kɛra vitiri. I yɛrɛ ka vitiri ko don dɛ. Bari i tɛna taa n'a ye. Ayi. A ye kow bɛɛ n'a yɛrɛ ye. Nka furu dɔw sa bɛ o rɔ yan. Siga t'a la. Ko alimɔri ma sa ni ɲɛ. I ye mun kɛ n ye? N ka furu ma dafa. N yɛrɛ ka alimɔri ma sa. O kɛlɛ bɛ sen nɔ yan. Ee, u b'a la dɛ, arimɔri ko kɛlɛ kɔni. Nka i salen, muso wɛrɛ de filɛ o kan yan. Ayi, i ka li sanfɛ kɔni. I ye minɛn minnu san ka to den ye, muso wɛrɛ kɛra o den, o denba ye yan. Walahi, siga tɛ n na. N'i y'i tan don tɔ ye, f'i dɛsɛlen ye. Pewu. Ni dɔnkilidala ye dɔnkili siri de, u b'a fɔ aa, a sɛ bara denba tun ye hɔrɔn ye yan dɛ. Siga t'a la. I ka tando bɛɛ de ye nin ye wa, a banna dɛ. I ti tando ni jogo si ye yan, f'i kun ye hɔrɔn ye yan. O don. Wa hɔrɔn n tun ye hɔrɔn ye dama tɛ maa kɛ alijinɛden ye lahara. O tɛ. F'i ka Ala dɔn. Siga t'a la. N'i ye Ala dɔn n'i ka hɔrɔnya, i bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i ka hɔrɔnya ye. I bɛ don n'a ye. N tɛ n'i sigi diɲɛ kɔnɔ yan, hɔrɔn hɔrɔn Ala dɔnbali, hali ni Ala ti ɲɔgɔn ye lahara. A tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu. A b'a janto kuma in na, nin ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn. Naam. A ko yala mɔgɔ ninnu y'a jigiya de ye k'o tuma na ko wulili min fɔra lahara don, k'u tɛna wuli wa? Naam. U y'a jigiya k'u tɛna wuli jamakulu ye ka t'u jɔ Alahu taala ɲɛkɔrɔ. O de b'u bila tɔɲɔliba in bɛɛ la. Nin fɛn ye joli ya? N'i ko nin ye joli ye, sani u k'a sɔngɔ fɔ, u b'u kun ja fɔlɔ, joli wa? O ye janfa daminɛ ni yɛrɛ ye. Janfa dɔ tɛ dɛ, u bɛ ka sɔngɔ kura ɲini. Ala k'an kisi. Amin. Na a ko a bɛna taa jɔ don min na, min ye donba ye, yala aw ma da o la? Na adamadenw bɛna wuli ka t'u jɔ u dabaa ma ɲɛkɔrɔ don min na, aa, aw ɲinɛn'o kɔ wa? Wayilun lil mutaffifin. Na Kalla innal kitabal fujara lafi sijin. Kella, baara jugukɛla, i bɛ baara jugu min na, k'i k'a dabila, n'o tɛ k'i bɛna t'i ka sara minɛ, i bɛna taa minɛ sijini kɔnɔ. Sijini ye jahanɛmɛ so dɔ ye. A jahanɛmɛ so bɛ i b'a ko ni orobinɛ tiyo. Haya, est-ce que yɔrɔ kurunin da do dɛrɛ. Ni mɛlɛkɛw ye ni bila ka jigin a kɔnɔ, tacogo t'a la. Haya, taale o sa. Sijini kɔnɔ. Haya. Min sijini fajalahum kasifin mahul. Haya. Mɛlɛkɛw ka halakili fanba tasuma, a bi bɔ ale kɔnɔ. O ye dɛrɛ. I m'a ye wa, babila kɔnɔw ye alikama cibaw, n'o ye Burahata n'a ka jama ye. Kɔnɔ ninnu taara bɛlɛ minnu ta jahanɛmɛ kɔnɔ, u m'a ta yɔrɔ wɛrɛ, u taara ta sijini fana kɔnɔ. Ka taa sijini dɛ. O sijini de filɛ ka fɔ yan ko baara jugukɛla, k'i bɛna t'i ka sara minɛ sijini kɔnɔ. Na fɛn jumɛn y'i kunnafoni Ala ka jɔ sijini la? N'i m'o dɔn, a filɛ nin ye. Na a k'o de ye kitabu ye marikumu ni Ala ye min dilan ka tanpɔn sigi a kan k'a fɔ sogonɛ dun tɛ e ye tugun, i bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ. Naam, siga t'a la dɛ. Wa baara jugukɛla bɛɛ ka kitabu marikumu, marikumu, tanpɔn sigilen don a kan. Tewu, tanpɔn b'a sanfɛ dɛrɛ. He. Kabako don, a latigɛra pewu. Nin ye kɔnɔgan yɔrɔ ye. Kɔnɔganko don. Naam. Allahu akbar. Na Ala ko halaki ni bɔnɛ ni ta tiɲɛ k'a bɛ nkalontigɛlaw kan. B'o kan dɛrɛ. I ma ko ye. Haya. N tɛ ko nɔgɔ ye. Ko nɔgɔn dɛrɛ. Na a ko maaw de ko don minnu ye sara don nkalontigiya. Ala ko bɔnɛ ni halaki ni ta tiɲɛ b'u ye. Olu ta don. K'a fɔ lahara ko bɛ yen, e b'a fɔ a ye o kɔni tɛ sa. Ala ko ko halaki ni bɔnɛ ni ta tiɲɛ b'u ye, wa u bɛna ye o lahara, a bɛna kɛ bɛɛ ɲɛna ko in ti k'an kɔfɛ koyi. Ala k'an ka ɲuman ye. Na a ko mɔgɔ tɛ nkalontigiyali kɛ koyi, fo n'a kɛra dansagoba ye, maa min ye jurumutɔ ye, o de bɛ dansago kɛ Ala ka ko ninnu na, o de bɛ nkalontigiyali kɛ. Ni Ala ko fɔra dɔrɔn, o b'a fɔ ye nin ti tiɲɛ ye sa. Siga t'a la dɛ, dansagolaw de don. Naam. Na ni Ala ka kabakow fɔra nin cogo in na tan, u b'a fɔ n'o kalann'o kan, u b'a fɔ ko ee, nin ye kɔrɔti de ye, kɔrɔti min n'aw y'a tigɛ o kun na ka bɔ an ka fɔlɔmɔgɔ tɛmɛnlenw olu ka kumakanw. A ko n'o tɛ nin ti tiɲɛ kumaw ye, k'u bɛ nin de fɔ tan. Na Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ayi, a k'o tɛ dɛ. Baara jugukɛla, i bɛ baara jugu min na, a dabila. A ko i kɛra maa ye sisan fo Ala ye tanpɔn bila i dusukun na, i ti malo Ala yɛrɛ mɔ bilen. Walahi, ee, kojugu don. N k'a bɛ ten de. Ala bɛ tanpɔn bila dusukun dɔw la, finman yɔrɔnin k'a bɛɛ, jɛman yɔrɔ k'a bɛɛ fin. N'a finna ka ban, a ti malo Ala ma tugun. Abada. Ale bɛ fɛn o fɛn kɛ sa, Ala sɔsɔ de don. Ala sɔsɔ dɔrɔn. Aa, kuranɛ filɛ ka kuma o de kan. Siga t'a la. Na Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ala ko i ka sabali, i bɛ baara jugu min na, lahara don ko i ti n'i ɲɛ da Ala kan fiyewu, wa i tɛna kira ye, ko Ala bɛna hijabu don i ni kira cɛ. Tiɲɛ, nin ye tiɲɛ ye dɛrɛse. Naam. Nin kɔni ye maa kɔnɔganko de ye sa dɛ. Kɔnɔganko don. Lahi. La ilaha. Mahjubuna. Naam. Na Summa innahum lasalul jahim. A ko siga foyi t'a la, i na taa don fɛn min na, jahimu kɔnɔna don. Ale don dɛrɛ. Baara in tɛ nɔgɔ. Baara in man Ala k'an kisi. Amin. Ala ka don an n'a cɛ. Amin. Na Summa yuqalu hadha allazi kuntum bihi tukazibun. I bɛ taa don jahanɛmɛ min na, jahanɛmɛ garidiɲɛw bɛna a fɔ a ko a kun ye min nkalontigiya k'a to lahara, a ko a filɛ nin ye. Naamu. Don a kɔnɔ. Naam. Ee, u y'a nkalontigiya koyi. Nin ko ninnu cɛ ka jugu dɛ. Cɛ ka jugu. Ko in bɛ taa tan. Naam. O lahara ko. Naam. كلا إن الكتاب الأبرار لفي عليين A ko baara jugukɛla, i bɛ baara jugu min na, a dabila. Naam. Baara ɲumankɛlaw bɛna t'u ka awa kitabu minɛ iliyuni kɔnɔ. Naam. Ɔ. Siga t'o la. Iliyuna ye ja alijinɛso dɔ ye. Ayiwa. Hali ni ja alijinɛdenw sen dara Naam. u sen nɔ, n'i kɔfilɛ, i b'a sɔrɔ i sen nɔ bɛɛ ye lumière ye. Est ce que Iliyuna. Ayiwa. Ee. A dun. Wari ti nin sɔrɔ. Ayiwa. Surɔfɛn t'a sɔrɔ. T'a sɔrɔ dɛ. Fɛn min b'a sɔrɔ, Ala ye min dama f'a ye k'a k'o kɛ, ni maaw filɛ nin ye. Tiɲɛ. Bɛɛ ɲɛ kumunen filɛ tan, maaw bɛ sun na dɛ. Siga t'a la Wa dɛ. Ala ɲini de bɛ nin kɛ tan. Tiɲɛ. O de bɛ iliyuna sɔrɔ. Naam. Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye. Amina. Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye. Ah. Na. وما أدراك ما عليون A ko fɛn jumɛn yɛrɛ ye iliyuna ye fɔlɔ ba? I t'o dɔn wa? Ayiwa. N'i t'o dɔn, Naam. a fɔtɔ filɛ nin ye. Naam. Na. كتاب مرقوم A ko o de ye kitabu dɔ ye, Ala y'a sɛbɛn k'a siɲɛ ka tanbɔ sigi a kan. Naam. K'a fɔ Kasumu, Naam. i bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Ee. A bɛ fɔ o de ma ko iliyuna. Amina. Ala k'an bɛɛ don a kɔnɔ. Amina ya Rabbi. Ala k'an bɛɛ sara k'alijinɛ kɔnɔ. Amina ya Rabbi. Ala k'o jaabi. Na. يشهده المقربون A ko i y'a dɔn k'a fɔ de, Ala ka jɔn belebelew de y'o seereya ye, n'o y'a ka nabi ɲumanw ye. Naam. N'a bi ni aw don alijinɛ na sa, Naam. k'a b'a ka jɔn sanumanw wele ka na, n'o ye awa ka nabi ɲumanw ye. Naam. Olu yɛrɛ de y'a seereya ye. Olu b'a seereya. Ee, Ala bɛ yen koyi. Bɛɛ da. Wa alijinɛ bɛ yen. Bɛɛ. A ye to an k'a ɲini. Siga t'a la. Wa janɛmɛ bɛ yen, mɛ ɲumankɛla yɛrɛ ma k'i kɔfilɛ janɛmɛ la. Ayi. Siga t'a la. Ee, alijinɛ, janɛmɛ bɛ yen, o ye janɛmɛ ɲinina kungo de ye. Naam. Mɛ ɲumankɛla yɛrɛ ti miiri o ma. I ka alijinɛ ɲini dɔrɔn, i k'i kɔ don janɛmɛ ma. Ɲuman dama kɛ dɔrɔn. Naam. N'i filila, i ka Ala deli dɔrɔn, Naam. Ala k'i tilen. Siga t'a la. A ma ban. Bɛɛ. N'o tɛ, n'i ko i ka nin fila bɛɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ, i bɛ se. Aa, i tɛ se dɛ. Mɛ ɲɛ bɛ an ka dɔnnibaa caman la bi, u bɛ alijinɛ ɲini bi ka janɛmɛ ɲini sini. Walahi, o kɔni maa sira fila de taama. Siga t'a la. Bari zaburutigi ko, Naam. maa ye ale kabakoya, Naam. maa min Naam. n b'i ko k'i jɛ, Naam. ni ka t'i sigi Naam. k'i sugula wale jurumu kan, Ayiwa. wale wale awa wale mankutu, Naam. ani mɔgɔ dɔ jogo, Ayiwa. ka t'i sugula o kan k'a sɔrɔ i yɛrɛ jogoba b'i la, i m'i da don o rɔ, Ala ko Walahi. ko ale t'o tigi cogo. Ee, nin ka gɛlɛn dɛ. An tɛ kuma dɔwɛrɛ kan wale kow kɔ. Naam. A nin ye ko gɛlɛn ye dɛ. Ko gɛlɛn don. Na. إن الأبرار لفي نعيم A ko i b'a sɔrɔ alijinɛ in nɔ sa, u bɛ awa a dilankɔrɔ talenw kan, n'o ye alijinɛ kɔnɔna ye, u sigi bɛ a kɔnɔ. Naam. Na. على الأرائك ينظرون N'o u nɔngɔnmalen don, u bɛ ka ɲɔgɔn filɛ. Naam. Ee, alijinɛ ja dan don. Ja dan don. Ɛ, u bɛ ka ɲɔgɔn filɛ kɛ. Naam. Ɛ, a nɔngɔnma bɛ k'a ɲɛsin, a bɛ ka ɲɔgɔn filɛ. Walahi. Kuranɛ de filɛ k'o de O fɔ. y'a fɔ dɛrɛsi nisɔndiya dan don. A bɛ tɛmɛ nin na. A tɛ tɛmɛ nin na. Maa hakili sigilen de b'i i nɔngɔnma. Na- N'o tɛ, ala anw ka jamana kɔnɔ, duguw la yan bi, nɔngɔnma yɔrɔ t'a rɔ. Nɔgɔma yɔrɔ tɛ dɛ, i sigilen don k'i tile cari. Kabako don dɛ. Kabako don. Aa, nin ye hɛrɛ dan ye. Naam. Ala k'a nɔgɔya an ma. Amina. Na. تعرف في وجوههم نضرة النعيم A ko i bɛ alijinɛdenw Naam. k'u bɛɛ sigi sigi bɛ ko k'u ɲɛw jɔjɔ ɲɔgɔn na, Naam. k'u sigi bɛ alijinɛ kɔnɔ, minfɛnw fana, u bɛ jiw min a kɔnɔ, ji jumɛnw de don? Naam. Naam. يسقون من رحيق مختوم Ko minfɛnw bɛ vɛriw kɔnɔ, a jiw min ka di. Naam. Na. ختامه مسك N'i y'a vɛri da i da la, i b'a kunu k'a kunu, n'a bɛ bɔ i da la dɔrɔn, k'i bɛ se ka mɔsuku kasa mɛn a fɛ. Est ce que nin kɛ aa. An tɛ taa alijinɛ rɔ? Aa, karamɔgɔ, an ka taa koyi. Ayiwa, an ka dɔ kɛ yan fɔlɔ. Ayiwa. Nin tɛ ko nɔgɔ ye dɛ. O ɲɔgɔn tɛ. Alijinɛ min filɛ ka fɔ, n'a sira donna sisan ko an ka taa yen, i ti yen sɔrɔ n'i ma sa dɛ. Jɔn bɛ saya fɛ joona? Ayiwa. Ayiwa. Aa, kabako don dɛ. Ala kira sala salim, Salim. a ka nabi ɲuman dɔ, a ka a tɔgɔ sayiba dɔ nana. Naam. A nana, a ye layidu fila ta ala kira ye. A ko ala kira, n nan'i ma, Naam. fɛn saba bɛ yen, ne b'o de fɛ. Naam. Kira ko, o ye mun ni mun ye? Naam. Ala kira ko in y'ale kabakoya. Ayiwa. A ko kira, Naam. N bɛ bana fɛ, n bɛ sa joona fɛ, n bɛ fantanya fɛ. Kira ko subhanallah. Aa, nin ye kabako kuma ye dɛ. A ko ale bɛ nin de fɛ. Ee, nin ye ala dɔn dan ye koyi. Ala dɔn don. Bana su kelen bɛ cogo di? Aa, a ma nɔgɔ dɛ. Fantanya tile kelen bɛ cogo di? A bɛ ɲɛsin ala sɛbɛkɔrɔba weleli ma dɛ. E ka walifajiri kalaba nin, n ko walifajiri kɔnɔ, yɔrɔ dɔ b'a la yen ko jɔn dɔw b'u jɔ de ko ala k'i ye ne dɔgɔya sa dɛ, i ye n kɛ fantan ye maaw cɛma sa dɛ, ala i banna ne rɔ sa dɛ. Walifajiri bɛ nin de fɔ tan. A b'a fɔ dɔrɔn ko فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني. Ala ye n dɔgɔya sa dɛ, i ye n kɛ fantan ye dɛ, ala ye ne kɛ ten cogo di? K'a bɛ nin de fɔ tan di. Adamaden ka kan k'a dɔn ala bɛ jɔn dɔ dɔn. Maa dɔw bɛ yen, ni ala y'i kɛ fɛn ye dɔrɔn, i tɛ alijinɛ sɔrɔ. Siga t'a la dɛ. Ee, a tɛ alijinɛ sɔrɔ. A yɛrɛ kɛ ko n'a kaba cogo dama, a tɛ alijinɛ sɔrɔ. Siga t'a la. O de kama Kadiru ni Musa ka taama la, ala ye kabakow caman jira nabila Musa la k'a sɔrɔ nabi ɲuman don. O kɛra. A bɛ faamu. Kadiru kun ye ala ka cɛba min ye, maa ɲuman don, mais ciden tɛ. Siga t'a la. Mais ala ye dɔnni d'a ma fasi. Kadiru ni ala yɛrɛ de tun bɛ kuma gundo la. Siga t'a la dɛ, ka dɔnni tun ka bon ciden ta ye. Aya. Siga t'a la. Musa ko k'ale m'a ɲɔgɔn dɔnnibaa ye. Ala ko Musa, n bɛn'i ni cɛ dɔ jɛ, o bɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ i ye n ka nabi ɲuman ye. Siga t'a la, kira don, nabi ɲuman don. Ala ka ko ka bon dɛ. A ka bon. Kana da la fiyewu ko ko t'i kɛɲɛ. Ee, o de ye, o ka teli kojugu. Ni ko t'i kɛɲɛ, ɛ, ala yɛrɛ bɛ kɔrɔ dama bila ka maa kɛɲɛ i ka so, kɔrɔ dama. A ma nɔgɔ dɛ. Kabini i kun bɛ pan ka balo sago i la k'a bin yan fɛ k'a lawuli, nka ka n'a tɔ kɛ o du kelen kɔnɔ, i bɛ dɛnɛ minɛ ka wuli k'i jɔ dɛnɛ. I b'a minɛ dɛ. F'i b'i tɛgɛ bɛ dɛnɛ fɛ ka wuli. Walahi, siga t'a la. Ee, ka kogo mɔmɔkɔ nin, walahi. E ko cogo di? Kabako don. Naam. Hadiru ni Musa bɛna taa, u sera yɔrɔ dɔ la. Naam. U ye kunun dɔw ye. Naam. Kunun kura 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 kuraw de don. Naam. Musa kɔni b'a la k'ale ye nabi ɲuman ye, kafiri ye, tɔɲɔli man ɲi. Naam. Ala ko an kana tɔɲɔli kɛ. Naam. K'a ye kunun in kelen lajɛ, o donna a kɔnɔ ka ji tigɛ dɔrɔn, a ye npanmuru bɔ dɔrɔn ka kunun in kunkolo caro k'a bɔ a la. Naam. Kadiru ko, ɛ, Musa ko, a ko Kadiru, a ko i ye nin ye tɔɲɔli ye wa, fitiriwaleya don. Naam. Kadiru ko Musa, ne ko e ma i kana ɲininka, i kana kuma. Naam. N'an sera taama dan na, an b'an ka kɔntiw arandi ɲɔgɔn ye. Naam. U sera yɔrɔ dɔ la, Naam. k'u taara sanuba dɔ fana tolen sɔrɔ. Naam. Aa, Musa ko ko nin ye nafolo ko da ye dɛ. Kadiru ko Musa, an ka tɛmɛ a kan, futinɛ b'a nɔfɛ. Naam. O sanu min filɛ, Naam. o y'a sɔrɔ dɔ dan bɛ sunɔgɔ rɔ sanu in kɔrɔ yen. Naam. Jaw cɛ saba dɔw ye sanu dɔ sonya ka bɔ yɔrɔ dɔ rɔ. Naam. Ale min dan bɛ nin, ale ye cɛ fila bila. Naam. Awɔ, ko ko ka taa dumuni san dugu kɔnɔ ka na. Naam. U taara dumuni san. Naam. U ye pɔsɔni kɛ dumuni in na. Ee, aya. K'u fa ka pɔsɔni k'a tɔ la. Aya. An ka taa nin d'i ma. Naam. N'an taara nin d'i ma, Naam. ni nin ye dumuni in dun, Naam. o bɛ sa. N'o sara, Naam. o tuma na sisan nɔ, an bɛna sanu in da. Siga t'a la dɛ, o niyɔrɔ bɛ fara u ta kan. Aa, Baharu, wala wala. O y'a sɔrɔ ji sanuma b'u da fɛ, kɔ de bɛ yɔrɔ in na. Naam. Dɔ in fana wulila, o y'i fa ji rɔ ka tila ka o kɔ min ji ɲɛmajɔ la ka na pɔsɔni sɔgɔ ka k'o rɔ. Ne ka cɛ fila in mana na, n b'a dɔn u b'a fɔ u bɛ ji. Siga t'a la dɛ. U nana dumuni sigi. Naam. Kadiri ko Musa, an k'an mugu, an ka ninnu filɛ. Aya. Ne ko an kana sanu in jɛ koyi. Naam. Ninnu nana karaba haraba ka na dumuni jigin k'a sigi. Naam. Ee, a ko cɛ, dumuni kɛ. Naam. Cɛ wulila k'i kɔnɔbara fa dumuni la k'i da ka sa. Aya. Cɛ fila in ko, n ka cɛ, an k'an min, an k'an ka sanu cɛ, an ka taa. Aya. Olu gɛrɛla kɔ la k'u min k'u fa ka yɛlɛ k'u da ka sa sanu in kɛrɛfɛ. Allahu akbar. Bɛɛ sara. Kadiri ko Musa, ye nin ye? Naam. A ko an ka taa. Allahu akbar. U Aya. sera yɔrɔ dɔ la. Naam. A ye kamalen dɔ ye, a tilela o ma dɔrɔn ni npanmuru ye ka t'o kunkolo tigɛ. Ayiwa. Musa ko Kadiru, ne bɔra i kɔ. E fo maa fa yɛrɛ. Ayiwa, kabako. U taara s'u seyɔrɔ da la. U nana kogoba dɔ bilen ye. Ala y'a fɔ Kadiru ye k'a ye jɔ a ka kogo in jɔ. Kadiru ko Musa, an ka kogo in jɔ. Musa ko Kadiru, ne tɛna se k'o kɛ dɛ. Dugu in maaw, an y'u fɔ hali u ti kuma an fɛ. Ee, Kadiru ko o t'a la sa Musa, Ala de ko an k'a jɔ. U ye kogo in jɔ. Ala nana compte rendu de bɔ sa k'a f'u ye. A ko a ma Musa, i ni min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ, nabi ɲuman ye e ye, nka nin ye ne ka jɔn ɲuman ye. Musa, dɔnni min bɛ na nin o t'i la dɛ. I ni ne Ala bɛ kuma, nka nin bɛ min dɔn, i t'a dɔn. A ye kunu min kunkolo tigɛ, masakɛ de y'a nɔse surɔ k'o mana kununkura o kununkura ye bi, k'u k'a bɛɛ minɛ ka na n'a ye fourrière la yan. Ni min ta bɛ se ka ŋanamu, u b'o ŋanamu. Ni ɲɛ bɛ nin kunu min na, nin bɛ yatimɛden dɔw de labalo. U fa tun ye ɲumankɛlaba ye. Ne ye jɛ di Kadiri ma, a ka kunu in kunkolo caro ka bɔ yen. Da bɛ kunu o kunu kunkolo la, masakɛ ko k'u ka n'o minɛ, u bɛna sɔrɔ o cogo rɔ walasa k'u dahirimɛ ɲini ka den ninnu balo. A k'o de kama ne y'o fɔ a ye, a y'o kɛ. Musa, e bɔra o kalama? A ko ne ma b'o kalama. Nin ye dɔnni kɔnɔna ye dɛrɛ. A ko a ye kamalen min kunkolo tigɛ, ne Ala kalila kumakan la, kamalen in bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Mais Ala sɔsɔ dɔ kun labɛn b'a ye, a kun bɛ n'o de kɛ su nɔ bɛɛ. Ne de ye Kadiri fɛ a k'a kunkolo tigɛ, a ka sa dɔrɔn, a ka na alijinɛ kɔnɔ. Ne Ala kumakan ti falen. Ayiwa, aa, kabako don. A ko i ye sanu min ye, o jaabi bɔra i ɲɛna, nka o si min sabali. A ko a ka kogo min jɔ, a ko kogo in, sanu de biriki dan bɛ kogo in jɔyɔrɔ la. Ka kogo in jɔ b'o kan, ɲumankɛla de kun don, ne ka Ala jɔn dɔ kun don. Denw ma ɲɛnatigɛ fɔlɔ, musow ni den fitinin de bɛ so kɔnɔ yen. Dugu mɔgɔw mana bɔ a kalama ko sanu bɛ yen, u bɛna bin u kan ka sanu in bɛɛ ta. Ne ko Kadiri ma n k'a ka sanu in lajɛ, u ka a ka kogo jɔ sanu in kan. Kogo in jɔra yɔrɔ min na, Musa, a bɛ sanu birikiw de kan. Siga tɛ na dɛ. Nabila Musa ko aa Ala, i ye n kɛ nabi ɲuman ye, jaa maa bɛ fɛn dɔn ne ye. Siga t'a la dɛ, Musa ye sɔn di. Aa, sɔnna dɛ. Baara ninnu bɛ taa nin cogo in de la. Musa sɔnna mɔgɔ ye, a sɔnna o yɔrɔ bɛɛ Kadiri ye. Siga t'a la. Alisilamɛ, maa t'i yɛrɛ kɛ fɛn bɛɛ dɔnbaa ye ka bila mɔgɔw ɲɛ. Nin na, ni ne ye réseau ka jɛ, an ka wajulikɛla caman, ne b'u kuma cogo lajɛ, ne bɛ n sigi fo ka ɲɛ jɔ. Siga t'a la. Ne bɛ kabakoya. Kadiri ni Musa ka baro ma b'u ye wa? Ja e bɛ dɔ dɔn, ja dɔ yɛrɛ bɛ jɔ dɔn e tɛ min dɔn. Baara in bɛ nin cogo in de la. An bɛ na. Ala ko muminw, silamɛw, hali aw ka ɲɔgɔn kɔkɔrɔma Ala ɲini la, alijinɛ ɲinini na, o ka ɲi aw ma a ka ɲɔgɔn kɔkɔrɔma diɲɛ ɲini la. An ka taa yan fɛ, wari bi sɔrɔ, ci dɔ bɛ, an ka taa, wari bɛ yan fɛ. Non, Ala ko a ye alijinɛ ɲini, a ye ɲɔgɔn kɔkɔrɔma ka alijinɛ ɲini, o de ka nɔgɔ aw ma. Ko bari a bɛ na sa, a ka ko in bɛɛ bi laban saya de ma. Don dɔ i tɛ yen. Ayi, bɛ ban pewu. Wa ni Ala b'i fa, a t'i n'i denw fa koyi. Ayi. A b'i bɔ yen ten k'olu to yen. Siga t'a la. O bɛ to i kɔ kasi la yan. I tɛ Ala ko in kɛ. I t'i denw bila Ala ko sira kan. I ka diɲɛ to a tigiw bolo. Ayiwa. A la kulu waati. Ayiwa. Diɲɛ kɛ bɔnbɔn duman ye a mɔgɔbaw bolo. Ayiwa. Ko diɲɛ ye misibo kɛnɛ ye. I b'a sɔrɔ a sanfɛla jalen don, ka duguma yɔrɔ kɛnɛ don. C'est à dire zaburu bɛ nin bɛɛ de zana da dunuya la quoi. Ya dunuya a la kulu waati. Ko diɲɛ kɛ bɔnbɔn duman ye a mɔgɔbaw bolo. Sɔgɔsɔgɔ bɔnbɔn, n'i b'a muga, n'a b'i ban tuma min, i b'a sɔrɔ a tɔnin ka kunna. Ka kunna dɛrɛ. Ee, kabako. Zaburutigi bɛ na ni nin. A y'a janto a yɛrɛ la, diɲɛ bi maa nɛgɛ. B'a nɛgɛ dɛrɛ. N'a y'i nɛgɛ, n'i sɔnna ka don a ka mɔbili kolon kɔnɔ, wa i tɛ jigin dɛ. I tɛ jigin tugun. I tɛ jigin. Sitanɛ ye maa min sɔrɔ diɲɛ na yan, o de ka ca. Saya waatiw la, namisa b'a fɔ a bɛ na. Aa, i jigi tɛ se ka ɲa ni Ala ye tuguni. Na a ko n'o kɛra sa, o bɛ tila ka taa n'u ye alijinɛ tasimi ji. Ee, n ko tasimi ji, n'an kun ye nɔnɔ kɛnɛ, nɔnɔ kɛnɛ ani di nɔnɔ k'olu ɲaami ɲɔgɔn nɔ, n k'u tun b'a fɔ k'an ka n'o min de, k'o diyacogo ni bɛ ka fɛn dɔ ladege ko alijinɛ tasimi ji. Nɔnɔ kɛnɛ ani nɔnɔ kɛnɛ ni di nɔnɔ ɲaaminen, ja sugu dɔ b'o la, n'i sɔmin'o rɔ, o man a ti bɛn Ala ma dɛ. Ee, o ka di dunfɛn bɛɛ. Siga t'a la. I tɛ dunfɛn si da i nɛ kan, n'i y'a da i nɛ kan, i bɛ goût min sɔrɔ a la, a bɛna a jira i la i nɛ kan ko tulu b'a la, ka tila ka na timiya jira, ka tila ka na ja dɔ jira a la, i t'o sɔrɔ dunfɛn si la. O de ye di nɔnɔ ani nɔnɔ kɛnɛ ɲaaminen. Nɔnɔ kɛnɛ ɲagaminen, est-ce que naam. Fo u y'a gɛlɛya, silamɛ dɔw b'a jira, dɔnnibaa dɔw y'a jira, ni maa min tora k'a min diɲɛ nɔ yan, k'i bɛ sen bɔ lahara tasimi ta ye. An tɛ jɛ yan da in. An ka diɲɛ yan ta kɔ dɛ. Naam. Saya tɛna ɲɛ kɛ ko. Siga t'a la, a bɛ kɛ. Naam. A ko a b'a la kɔɲɛw. Ala ka maabaw bɛ min jiɲɛ min na. Aya. O jiɲɛw sa, ala ni haro n'a jiɲɛw bɛ boli kɔɲɛw rɔ, Ala ka maabaw bɛ min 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 na, n'u bɛ min a la su ani tile, ji tɛ ban, ji in bɛ a ɲɛw jɛlen don pasi. Ala ko ale ka maabaw minni ji don. Naam. A ko ni silamɛw tɛmɛna sisan, aw bɛ taa ka Ala kow la, komi an b'aw cɛ nin yan, n'olu natɔ sa, dɔw b'i jɔlen to u ka soda la, ninnu dagatɔ tɛna k'u ka selifana ɲiniyɔrɔ la nin yan. U b'a fɔ dɛ. A ti fɔ tan. U b'a fɔ tan. Ninnu datɔ u ka seli musaka ɲiniyɔrɔ la nin ye. A y'a tigi ni Ala cu ɲɔgɔn ma. Kuranɛ de filɛ k'a fɔ yan. Ala tulo b'u la dɛ. Ko n'aw bɛ taa ka Ala kow la, ko kafiriw de bɛ aw lɔgɔbɔ, kafiriw de bɛ aw lajɛ ka yɛlɛkolo kɛ aw la. A bɛ cogo di? N'o tɛ maa caman ka seli kɛra, anw n'o ma ɲɔgɔn ye. A y'a ka Ala ɲini dɛ. Nin ye Ala ko yɛrɛ kuma ye, kuranɛ de filɛ k'a fɔ yan de, k'u bɛ yɛlɛkolo bɔ aw la n'a bɛ taa ka Ala ko la. Siga t'a la dɛ. U b'a fɔ de, ninnu datɔ t'u bugu u fa ka ɲɛ, u tɛna tɔɔrɔ, u tɛna bɔ u fan la. Ayiwa. O kɔrɔ de, u tɛna nafa sɔrɔ u b'a la. Jɔn de ko nafa bɛ d'u ma diɲɛ kɔnɔ yan? Jɔn de b'u sara yan? Jɔn de bɛ baraji sɛbɛn yan? Ala de don. Mɔgɔ si tɛ baraji sɛbɛn. Aa, adamaden. Kabako don. Adamaden kabako. Kabako don dɛ. Naam. Aw tagatɔ n'u ma yɛlɛ ko dɛ, n'aw bɛ segin, u bɛ ɲɔgɔn kɔrikɔri k'aw yira u la de k'i y'u segintɔ ye nin ya. U ma fɛn y'u kun. Mun b'u kun don? Sogo b'u kun wa? Malo b'u kun wa? Wari b'u kun de. Kuranɛ suran kɔrɔ ko walamu uhfazu alayhim hasibina, k'ale Ala ma u ci k'u k'aw kɔlɔsi. Awɔ kɛ, awɔ, a haya wɛrɛ yɛrɛ a bɛ yen o. Awɔ, ko ale Ala m'u ci k'u ka aw kɔlɔsi. A yɛrɛ bɛ yan, wa ma ursilu alayhim hafizina. Ɔ, a yɛrɛ bɛ yan, ɔ, a tɛ nin ye wa? A filɛ nin ye, a kuranɛ a suran filɛ. Ko ale m'u ci k'u ka aw kɔlɔsi, mais n'u y'u yɛrɛ k'aw kɔlɔsi ba ye kaban, k'a y'u to yen k'a k'u kɔnɔ yanni lahara cɛ bani. Siga t'a la dɛ. N'o tɛ, tɔɔrɔ min bɛ jɔn sɔrɔ, e b'a si dɔn. A ka bon dɛ, lahi, a ka bon. Anw ka diinɛ ɲɛmaa dɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan. Tellement k'a kanu bɛ ne la, ne tun bɛ n ka mɔbili ta, n bɛ bɔ n ka so ni n bɛ taa a ka so. Minnu b'a ka so da la, o dɔw tun b'u sigi f'u b'u ɲɛ ngɛrɛ bɔ na sa. U nana ne ye, ne yɛrɛ de b'a bɔ k'a di min kɛ, u sɔrɔla ka maaw taw fɔli daminɛ. O y'a sɔrɔ u ye ne ta fɔ, u bɛ mɔgɔw ta fɔ ne ɲɛna. Ee, i bɛ fɛn o fɛn ye yan, ni e yɛrɛ kelen tɛ, a bɛɛ de bɛna fɛn ɲini de, a bɛɛ de bɛna fɛn minɛ de. N ko mais e pourtant a bɛ nin kuma mun na nin ye, nin bɛ barajiw ban o. B'a ban pewu. Ala ko min ka fisa min ye, a y'o to u bolo. Ni min sera ka min di, o ka d'o ma. Ka d'o ma. Ko in bɛ nin cogo in de la. Hadamaden cɛsiri bɛ koyi. N'o tɛ nin ye maa cɛsiri ko ye. Ayi, cɛsiri ko tɛ nin ye koyi. E min bɛ da la ye tigɛ kɛr'e rɔ, a tɛ d'e ma bilen. E ye nkalon bɛɛ tigɛ. A bɛɛ. Saga fila jir'e ma k'i k'o don furu la, i nana ni saga kelen ye. I nana ni kelen ye. O tigɛ tigɛli a tɛ kɔndɛ o. Walayi, tɔ kelen. Ala k'an dɛmɛ. I y'o kɛ tan. Na. A ko halisa ni aw bɛ taa aw ka taamaw la, u b'u da aw nɔfɛ k'a lajɛ ka taa sugu dɔn aw bɛ mun de réunion na. Ninnu ka jinɛ ko in bɛ cogo di? Ee, an taara kɛnɛ kan, foyi t'u bolo, u bɛ wari de bɔ kɛ ɲɔgɔn kan, u bɛ t'o di u ka seku ma. Mɔgɔw, ee, mɔgɔw donna sen nɔ ka na kalanbulon kɔnɔ yan, o dɔw kun nana lajɛ n'a bɛ min kɛ dɛ. U nana ɲɛɲini dɛrɛ. Awɔ. E, n'i y'a sɔrɔ ɲɛɲini tɛ, aw hakɛ min nana yan bi t'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ yan. Siga t'a la dɛrɛ. Ɲɛɲinikɛlaw kɔni taara. U nana lajɛ de, aw bɛna mun de kɛ yan? Naam. Ee, adamaden cɛsirila. Kuranɛ de bɛ ka kuma ninnu kan tan de. Ee, ja nin bɛ taama koyi. Ja nin bɛ taama jɔ jugu kan. A bɛ taama kan dɛ. Naam. Aya aya aya, a tile dɛ, sun bɛ k'i jigin dɛ. Ɔ, a bɛ ka yɛlɛ n'i ye ka taa. A ko nka ni Ala sɔnna, aw yɛrɛ bɛna yɛlɛgwana kɛ maa ninnu na lahara don. Kuranɛ de filɛ k'o de fɔ k'a y'a hakili sigi ko lahara don k'a bɛna yɛlɛgwana k'u fana la na. Ko bari ne Ala m'u bila k'u ka aw kɔlɔsi, u ma kɛ cidenya u ma k'u ka aw kɔlɔsi, mais u bɛ ka bila u ko mun kama? Ee, Allahu akbar. Naam. O kafiri mun filɛ nin ye, k'aw yɛrɛ de bɛna yɛlɛgwana k'u la lahara don, ko Ala de bɛn'o kɛ aw ye. Naam. O ko tuma na sa, ko alijinɛdenw k'u bɛna yɛlɛ u ka dilankɔrɔ talenw kan, yanzuru, u bɛ filɛli kɛ Ala bɛna mun kɛ kafiriw la bi. U tun bɛ min k'anw na kunun, an kɔni sigi bɛ Ala min bɛna k'u la sa, an bɛn'o dɔn. Ala bɛna tacɛn bɛɛ siri u la lahara don. Na Ala sigi bɛ k'u ko, awa, silamɛw sigi bɛ k'u filɛ, Ala bɛna fɛn min kɛ kafiriw la alikiyama don. Ala ka kuranɛ ye tiɲɛ fɔ. Ɛri di a ye bɔ a ka ko in ɲɛɲini, dibi misɛnninw bɛ ka don an ɲɛw la. Dɔ kɛra. Voilà, donc i bɛ diɲɛ di mɔgɔw ma u ka bɔ ka u ka sogo saraw sɔn. U m'a kɛ dɔrɔn, an bɛ lansara seli. Voilà, n'an ye lansara seli, an bɛ wazifa fɛ. O tuma na waati in bɛ ka surunya ka